أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طب القلوب والدوائها وعافية العبدان والشفائها ونور الأبصار والضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا آمين. أمبي على تانو كبركة داي كنيمان كسين الله سبحانه وتعالى بلو أكو تشي على كراكا أنا كسمغوني أكا صحابو بي نو أوتمنا كبوينو أرجو ماجورا لمني كلا تشي أني موسو demsi ani mɔgɔkɔrɔba an ka foli bɛ ka tara aw bɛɛ lajɛlen an bɛ dugutigiw fɔ, an bɛ alimamiw fɔ, an bɛ shirifuw fɔ, an bɛ kalanden kalannaw bɛɛ fɔ, an bɛ mairie mɔgɔw fɔ, jeunesse commandant tigakane mɔgɔw, an b'aw bɛɛ lajɛlen fɔ dante foli min na. Musokuntigiw an b'aw bɛɛ fɔ, lamɛnnikɛla tuba kɔnɔ yan ani tuba kɔkan, jamana kɔnɔ ani jamana kɔkan, an ka foli bɛ ka tara aw bɛɛ lajɛlen ma ni leri na. Aw n'aw den n'a ka kalanden n'aw balimakɛ Ahmad Tambasila Tuba Majura. An b'a fɔ Allah subhanahu wa ta'ala kan bɛ sɔgɔma ma. Bi ye arabasu ye, aw ka walanda dɔ di kuma ye o ye walanda min b'an bolo fiqhu, an bɛ ka kuma o de kan dɔɔni dɔɔni halisa ani sali kibariyaw de bɛ ɲɔgɔn na. Ya Rabbi, an bɛ Ala deli Allah subhanahu wa ta'ala ka diinɛ faamuya cogo ɲuman di an kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ foli lase walanda in bɛ boli ka taa site o site sanfɛ, an ka foli bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma. Tuba Misiriba City, Azaz Majura City, Arajo Majura City, ana bɛ boli site o site kan, an ka foli bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma. Bi walanda be mun kan comme arabasu tɛmɛna an y'a fɔ cogo min na, o ye al-ajiz anil qiyami fil fard, dɛsɛbagatɔ ka dɛsɛ joli la farda la. Mɔgɔ min i bɛ sali la, farda sali, i dɛsɛra ka jɔ, o tigila mɔgɔ kan ka kɛ cogo di? An bɛna kuma olu de kan. Ma huwa hukum man ajaza anil qiyami fi salati al-mafruḍah. Ako ma ka kiri jumɛn ye maa min dɛsɛra ka bɔ joli ma sali la, sali mun ye farda ye. Iza ajaza al-musalli anil qiyami istiqlalan li'ajizi halla bihi fi salati al-fard. Ako ni salibaga dɛsɛra ka bɔ joli ma a yɛrɛ kun ma, ka joni i yɛrɛ i dɛsɛra o ma, o kɛra fɛn de ye ko jigina i la sali kɔnɔna na. Aw qadara alal qiyami, walma i bɛ se ka jɔ koyi, walakin khafa hudutha maradin, i siranna ni jɔra a bɛna bana dɔ bila n na. E yɛrɛ b'a dɔn ne bɛ se ka n jɔ koyi, mɛ n sirannen don ɲanamini bɛ na n ka nataga bi, walma tension bɛ na n ka nataga bi, walma n yɛrɛ de kɔrɔla ni n wulila ka jɔ n bɛ yɛrɛ yɛrɛ la ni n yɛrɛ, ayiwa a t'o kun bɔ. Aw ziyadatahu, naam, walma i yɛrɛ b'a dɔn bana dɔ de bɛ ne la, mɛ ni n wulila ka jɔ n ko n bɛ seli dɔrɔn a bɛ dɔ fara bana in de kan. Aw ta'akhira bur'in, walma bana bɛ na a tɛ dɔ fara a kan, mɛ ni n wulila ka jɔ a b'a to k'a tɛ sumaya joona. Ya faamuya, ne siranna bana joli kana taa bana yɛrɛ bila na fɔlɔ, o tigila mɔgɔ bɛ sigi ka sali, walma ayi bana bɛ na ni n sigira dɔrɔn a bɛna dɔ fara a kan de, o kumana o tigila mɔgɔ bɛ sigi ka sali. Walma bana bɛ na koyi, ayiwa ni n jɔra ka sali a bɛna to bana in tɛna kɛnɛya joona, o tigila mɔgɔ bɛ sigi ka sali. Aw khafa khuruja hadasin karihin, walma bana dɔ de bɛ na, walma lahala dɔ de bɛ na ni n jɔra ko n bɛ sali, i y'a faamuya, ayiwa a bɛna
saliji tieni blanna masala ni jora ngom misal dra be fiye bla blanna mena fiye blani nyere okmana otigila mo bis nudiba lahu القيام يفهم ندب له أن يستند لغير جنب والحيض أنفلك أن نفهم في فوني نبيلا جيلم سيكسيجي والما na dosra jeli yer la na yere de amba nyina bela jeli fe kanu yalla u kaseme kasali ubu seme u jolen folo u kana fon desra ka jo nyere kuma kasna gan sigi ai ibi seme folo de ibi seme ke ka seme fendo la fe minti janaba toye mado ki mine atigila mo kana soro janaba be ala akana ke haidito fanai bi an yasnani dali haidin ika sigi ika bihayatin ika seme aywa kogo dola walma yiri bolo dola walma ika seme mogo yere dola maaminti ma ko folen sabatanai fa iza snada li junubin ni mogo min semena janabato la dun walma semena haidito la dun desile ka jo iyerema hukmana ko tigila mo aada salata fi waqtiha daruri ko waqti darra konnana abesegi salinka ولو صلى جالسا استقلالا مع القدرة على القيام مستندا صحة صلاته نيوري كما فلا بي على عليكو كوني مغمي ايري بادون اسالا يا فاميا اسالا ايري كما كاسيغي كاسالي ايري كما okoro isigile maseme foila isigira ikalala kasali kafara ibise fana yere ka jo kafara semeninka kokuma ke ka sali kai me ibaye don baga do ka kuma la o ba fo ko mo men bese ka jo ka seme no yi sigi ka seme walba ka jo ka sigi ikalala ka sali chenendo wa ila khilafu bala bayna al ulama me kuma sahale yere munye ani fanga be mina o yanye folo me fo odi ika sali isigile ijole ka seme ni bisi ola ka joka seme ika joka seme kasali ikana fo kibi sigi ikalala ka sor ibise joka semena okmana ni fefe fle ka fonni ni bela jelembe farda de kunka kechuko nande do wal ma ta fo kechuko wonon blana nani be no ko tartib o wajibu de okoro ni bisali ika joka kle ikalala kana seme foila ika sali tento o e foloi ni desera ola okmana ibi seme fendo la i jole ka sali ni desera ola okmana ibi sigi ikalala kana seme foila isigile ibi sali ni desera ola okmana ibi sigi ka seme fendo la ka sali okmana amfleka ni nani mi foku dada nyokonka ka jo ikalala walma ka jo ka seme walma ka sigi kalala walma ka sigi ka seme kanin dan nyokonka ni choko ina we wajibi de ka sor ibise dola iyo to en kata dobere ke ikasali bichi masalan ibse ka jo ka seme de iyo to yeno kata sigi ikalala walma ibse ka sali ikalala i jora ka seme ni flabe ikasali bichi nga doyi kuma flabola ibise ka joka semedi etari sigi kalala ko kuma na ko ka sali kai fa kuma dola ni bela jele farda de koy bo choga saba mimbe no oye ni desera ola ikadda ikinin kereka ni desera ola ikadda innuman kereka ni desera ola ikadda ikoka ni desera ola ikati kono baraka kuma nin ke choko min fle ne sabai wal manani ni mustahabu ne anye ni ti wajibi hatta hal ni bise kadda ikinin kere ka yoto ka tada numan kere ka sale kan nga joli ni sigili ni semeni ni uflala ay oluta ku tukutuku nyono wajibi de amma nafulu amfleka nin ke choko mfle ni bela jele ni farda de kunga amma nafla koni fa yajuzu fihi li julusu ako sigili bi daga ola wa yajuzu ba'dahu min qiyamin wa ba'dahu min julusin mustanidan ako sigili nafla salila abi be ko ke keski
abebe ika doke I jole wa abebe ika toke I sigilen fana I semene walma I seme bali imana fenke abela jelin da makaka okumana we nafla koy ma huwa hukmu man ta'azzara alayhi alqiyam mustanidan ako maka kire jumenye mami joli ni semeni gelera alema fa in ta'azzara alayhi alqiyam mustanidan jalasa mustaqillan wujuban na'am biduni istinadin kom nyafo chokomena ni mogomi edde saraka jo ikalala anko ika seme ka sali okuma ni mogomi ni jo ka seme fana gelera otigila mogoma dun ko abi sigi ikalala yani mustaqillan abi sigina yere ka o sigina yere aboke wajibi de biduni istinadin kasro amake semeni isigile ibse ka sali ikalala itara sigi ka seme anyafo ika sali chenendo fa illam yaqdar ala julusihi mustaqillan jalasa mustanidan akoni mogomi ema seka sigi ikalala fo ika semede bana in kama walma choko ya were kama lako do kama obila okumana ibi sigi gi seme wayundabu lahu an yatarabba sawa'an kana julusuhu mustaqillan aw mustanidan okumana ibi sigilinke inafo nibi salla ibi sigi choko minna o sigi choko nyumai iba bela jelenkete ko adama kaka isigilende beki kalalaw walma ibi sigi ka semedew abela jelenda makaka ikake tarabbo ye ka sigi ikalala fayukabbiru li ihrami mutarabbi'an okmana ki sigile o sigi choko nyumaina ibi Allahu akbaru foki to tento wa yarfa ibi kumbere mine fanake kito o sigi choko ina ibi kungulo korota kabo kumbere mine na o sigi choko ina ni choko ya mbela jilembe ko o choko yala summa yughayyiru jalsatahu iza arada an yasjuda ako no temena okmana abi sigi choko yeleba na abi fenga tenturuli lanyini abi sigi choko yeleba fayasjudu ala tarafay alqadamay okmana iba kena fo sujudu to ke choko ibe wuli ka sujudu ke ise nungu ni kumbere ani teni nun sanfelala ikana to salici sigi choko yenyerela ka sujudu ke ibu iyerla doni ka sigi choko yelema wayajlis bayna sajadataini wa fi tashahhudi ila salami ka julusil mutaqaddim anya sigili mi foka teme abe tahiyya kala o choko ya indela abe salamu bla o choko ya indela fi mandubati salati sali kanu mafeuna summa yarji'u mutarabbi'an liqira'ati okman abi sigi tugni sali sigi choko ina kaka kalanke aywa okman okay choko yin abe inafo akanin ke choko mi flena nyafo obe nafo nafla sali baga aka sujud la sigili la abela jilinda makaka ibe nafla law ibe farda law abela jilimbe kinin choko ya indela ما هو حكم إذا استند القادر لقيام استقلالا أو على جلوس استقلالا كو ما كيري جميني ما من ناس سمنا كاسر أبسك جو أكلا نايري والما ألف لك سجدي والما أبسك سجي أيري كلا سمنا إجولين إسمنا kaso ifsika jo ikalala walma isigira ka seme kaso ifsika sigi ikalala la wisi tanada li qadiru ala alqiyam istiqlalan akoni seba semena jo mami ibese ka jo ikalala itara seme awis tanada alqadiru ala aljulusi istiqlalan walma sigi baqaf leka ta seme kaso ifsika sigi akalala وكان ذلك الاستناد في الإهرام وقراءة الفاتحة أكو سجلين أكيرا سمنين دي أكو سمنين مي أيوة أكيرا حرام كبر دلا والمفاتيح كلام دلا يعني ركوي دلا بحيث ناكيرا منونا أكيرا شوية دي لو أزيل العماد المستند
ilayhi saqata ako ni aya soro ko asemene me fe mina ni obo akoro na bibi fa inna salatahu tabtulu ko kuma naka salibi tiya parce que seme choko do be no ma bisika iseme kogola me ba soro ko semene mbala me halne ko go mbora itibi aywa ani seme choko imano ke kogola doron ni ko chera ka boy doron ibibi ya famia o kuma nasoro iseme na seme choko de la ko istemene be femina no bora ikordore bibi o kuma ne kasali tiene do de ka soro bisaka jo ikalala wa illam yasqut ala fard zawalihi yani ni masaka bi ni aywa semefem bi ni wa in kana istinaduhu fi qira'ati suratin kuriha nasoro ko fatiya kalan doron de do suran kalan de ko do fatiya ko tere suran kalan ko na de yesemeni ke uba konya salti cin ola falau jalasa hala qira'ati suratin batalat fi ikhlal bi hay'ati as-salati na'am ako ni momi e fatiya kala nen ko fe itari sigi ka suran kala ke ka sali biciya ko pasige ye salibo akechoko ka abe ina fo sisan iye ni fara sali kandi sali bora ke chikoka okmana ni momi ibise ka joka seme ibise ka jo ikalala ikajo ikalala ka sali kana fi biseme de suno ni seme femi iseme nala no bori koro ni ibise ka bini oye ka sali chene do de ngana so ni ibise mena femina no bori koro ti bini o semeni okmana o seme choko yayi o makruhudi koye ni aya soro ko fatiya do wal masurando ala kam bi sabama ma huwa al hukm idha ajaza anil julusi istiqlalan wa mustanidan ako maka kide jumenye mamin desara kabo sigilima akalala ani semeni fanala isega sigi kalala isega seme kumate joli koni ma momi akorla walma banadido ale konta dali doronde adato de bisali aseka sigika seme aseka siga kalama iza lam yaqdir ala aljulusi bihalatayhi kodima se sigilila nini la hala flynya kajo ikalala walma kasigi kalala walma kasigi seme ima se ola salla ala shaqihi li aymani katigila mo bisali aywa adalindu akininkereka bil ima'i nadiman okmana odda chogo kinin kereka ka koryali ke o chogo yayna ko karulendu do okoro halni makete ikasalikan fa illam yaqdar fa ala shaqihi al aysar nadiman nama seka da kinin kere fanaka abida numan kere fanaka o ye mustahabu ye ka dada nyokon kan chogo yayna koni suno na ka da depishin folola abida numan kereka nga ka ke kinin kere la o de kain na desera ola wakati mina abake numan kereka fa illam yaqdar fa ala wahrihi okuma na desera ka dakinin kere numan kere faraka abida koka wari jilahu lil qibla ujuban okuma na abeda akoka wajibi didoni nyoroina aka isiu nyesi alkaba fanfelama ya famia parce que sembi shi alkaba fanfelama oyorla obenake aka koronfe nyesini okoro na wula ka sigi dora basura ayre nyesle alkaba ma fa illam yaqdir nama seka da koka fa ala batnihi wa ra'suhu lil qibla wujuban okmana abeda kono baraka ola me o wakatla kungolo de be nyesi alkaba fanfelama wajib fa in qaddama batinahu ala zaharihi batalati salatuhu kunasro habseka da koka ayo toy katada kono baraka okmana kaka salibi chini oyede kama tabtulu komina fu salibi chini chokomina bi taqdimil idtija'i bi halatay ala aljulus ko abina fo sanai dali de kanda sigilika masala efseka sigi yoto ekati daka sali ikasali chenendo wala tabtulu sali konte chinya bi taqdimi wahri ala shaqqi bi halatay aw bi taqdimi shaqqi al-aysar
ko salti ciya na dara ko de ka kinin kere numan kere toy walma dara kini numan kere de ka kinin kere toy salti ciya ni cila mais abseka sigi ayoto e kati da salti ciya ndo walma abseka da iko ka ayoto e kata da kono baraka salti ciya ndo wa anya fo fana wajibi de na dara ko ka aba se unyesi alkabama wajibi de fana na dara kono baraka wakati mina abi kungolo nyesi alkabama ya rabbi Allah subhanahu wa ta'ala ka dina infam ya choko nyumandi an kelen kelen bela jelema ma huwa hukm al-qadir ala al-qiyam faqat ko ma ka kire jumenye ma mimbe se ka jodronde ale bi se ka jo atseka kumbere mine atseka tenturlike bana do bala wal malako do bala abseka jodronde أو على القيام مع الجلوس فقط والما أبسك جو أبسك سجي مكمبر منني أن تنترلي أتسك أوكي وككيري جميني إذا كان الشخص قادرا على القيام فقط مامي ابن الصالي اتسك كمبر مني اتسك تنترلي كي ابسك جو درو أكمنا دون الركوع والسجود والجلوس أتسك kumbere mine aseka tenturlige aseka sigi okmana otigila mogo aw ma'ali ruku'in okmana kabi koroyalike ni kumbere mine ni ani tenturliye kamini aka jolila abi jo ka koroyalike naye kibaru naye ngani asiri ka kibaru bla abi fatiha kala ka soran kala okmana kumbere mine ni abi jolento ka koroyalike ni oye abi jolento ka tenturu fana keni koroyaliye ولا يجوز أن يضطجع ويمع للركوع والسجود ko atibbe otigila mogoye akafo kale bidaka sali okmana abe koryali ke ni sujudi ni kumere mineni fa ini di tajia batalati kuna dara akasali bichiya wa idha kana qadiran ala alqiyami ma'a aljulus duna arruku'i was-sujud akonka nasoro ka apseka jodro kasali apseka sigifana me kumbere mineni ani tenturli atseko deke aw ma'a lirruku'ihi min alqiyami okmana kabe koroyalike ni kumbere mineni ka jolento aw ma'a lisujudihi min aljulus na'am okmana abi sigi ni tenturu wakati sera abaka tenturu fana aboke asigile koroyalla ntado nini yoro infamiera mogomi abseka joka sali abseko kelempew deke atseka sigi aseka kumbere mini aseka tenturlike okmana ajoli ni bisalisa o joli abi jolento kaka ngani yasiri ka Allahu akbar fo kaka fatiha kala kaka sura kala okmana abi kungulo kele ku doni obeke urukuye okmana abi kungulo kele ku ajigi doni mimbe kumbere fana neni duguma okmana obeka ka tenturliye abaka sali bela jelege ka jolento amma na suru ka apseka sigi afara jolika me atseka kumbere meneni deke aseka tenturlike okmana abi jo kaka ngani yasiri ka kibaru bla ka fatiha kala ka soran kala na sera kumbere mineni ma aboke ka jolento abe koroyali keni oye après abi sigi comme abiso la déjà abi sigi na sigira abe aka tenturli ke koroyali ye ka sigilento ya rabbi ambe ala deli Allah subhanahu wa ta'ala ka dina in fam ya chogo nyumandi an kelen kelen bela jilema fa in khalafa aflekan ninke chogo min fonni ni salbayi nin to kata do were ke dum batalati akasali bikinya de wa iza aw ma'a hasara imamatahu ala jabhati wujuban wa iza sajada min haqqihi al-ima'u ala anfihi wa sahhati salatuhu iza mana'ahu min sujudin ala jabhatin ruhun fiha ako naye koroyali ke aywa aka celamugu melekeli de kan kabo atema aywa abuke
aywa o be ke wajibi akoke ako na is tenturli ke kabo koroyali ka hake de ma annu sanfela de la aka sali fana kan na yi balli ke aka tenturli la atenka jogini de kama ni obe ala aka sali fana kan ma huwa hukumu man la yastati'u nuhuda lil qiyam idha sajada ma ka kiriye jumenye mami ale bi dese ka wuli ka jɔ na tenturu banna bado o mɔgɔ kɔrɔnu fana bɛ an mɔkɛ do na ma muso do be olu bi tento n'u taara tenturuli la ka wuli ka jɔ ka gɛlɛ olu ma iza qadara li musalli ala jami'il arkani illa annahu iza sajada la yaqduru ala alqiyami ako misali ba sera ka sali nongon bela jelenke abse ka sali ke bara beke abse ka jo abse ka kumbere mine abse ki wule ka bo kumbere mine na abse ka ti tenturu abse ki si ka bo tenturu la mais na bora tenturu la kale ka ta direti la ka jo ha o de bara damnene negoti son o tigila mo yusalli raka'atan bisajadataiha okmana abi arakan kelen dafale abu sali ka jolento nasra tenturu masa sali to nasro arakan nan sali nay arakan kelen ke kana okmana na ale sigila ale se ka wuli fayutima salata min julus abi sali to dafa ka sigilento o yesi sanu mo koro walma mo mi farso ka gin atese na ale sali damine abse ka jo abaga kala umbeke abse ka ta kumbere minenina abse ka bo kumbere minena abse ki tenturu abse ki sigi abse ka ta sujudu fulana na ka bo sujudu fulana na sa ka foka lebe direti ke wuli ka jo atse ko deke akuma na desera ola amba faya ka arakan folen bela jelenge ka ta bla fo sujudu la na sujudu ke akuma na bi sigi abaka salto dafa tento na so salafana do na arakan kelenke salito ke chokola okmana ato saba aboke ka sigilento ni lazara do o chokoya kelendo ni fitiri do na arakan kelenke tento to fla aboke ka sigilento ni sagafo do obeke na fo salafana kera chokomi hakaza salto bela jilembo chokola ambe ala dili ya rabbi allah subhanahu wa ta'ala ka dina yin fam ya chokon nyumandi an kelen bela jelemma bon ما هو حكم العاجز عن كل شيء إلا عن النية نعم بني مامي no desera nimbela jelena du atizeka kalanke atizeka kumbere mine atizeka sigilike atizeka foi ke kangania siri doro abseko deke obina fosa mami bana gelera sente sekata boloti sekata ibe doye o musokoroba fasuku walma o musokoroni fasuku dembu senge wire ta ke chokodon bafo an fa barnade ni atle fly atika kuma mogo fe abeta amba sali chokodi okmana iza lam yaqdir ala shay'in min al arkan illa ala niyyati faqat ni bakorni kera tento ki fakorni kera tento ibolo ika mogo do kera te ibolo abanana bana gelera hakili ko ni be en koy ya famia nga atese ka salin nongon foike wajabati alayhi salatu bima qadara alayhi otikila mogo mi mana nogoya alere ma na bise ka salike ko chogala de odi wajibi yaka ya famia wala yuakharuha an waqtiha madama aqlan atanke akili hakili beno akana sali retardé ayerde ba ka salinke absaka ke chiko mina fana ayerde boddo ase chiko ya minye na kadayi akibolo to anona ngolo ka to anona daka to anona fembela jelen ka to anona adalende abe salinke na ngani ay abe tuma do ngania menga kalana
nasro fatiha da absoko miri akono abetaka ni obana abe sura min daka abu fana miri akono parce que dasse ka yele mabli ni obana aba mira de sukuna ni kumbere mineni ngulla ka bo kumbere minena mbeten turula mbora ola abo ngania tata akono tento. وكذلك الحكم لمن قدر على نية مع الإيمان ما فنك كيريبو أشكو يلا مامي أبسك غنيتا أبسك كورو يلي فنك أو درمبيو فتجيب عليه الصلاة بما قدر عليه ولا يؤخرها قلوب بلا جيلي أمي من فوي صلي واجبي يوكا وبسك شكو يمينا وبسك أكي شكو مينا دي ودي واجبي يوكا amanka uye abadan sali wakati ka bo ka soro umake okmana ambe Allah subhanahu wa ta'ala dili Allah subhanahu wa ta'ala ka dina infam ya chukon nyumandi ambe la jelema okmana intunye dese bagato ka sali ke chogoyi mami ibi dese yoro mina ibi sika munke niyo ke chogoyi mba bisigiya famya chaman sorlanina kuma na sisa amina walanda min tugunina wa qada'ul fawaid sali wakati min tara kida ni bo sara ibo ke chokoti sali jurubi sara chokoti parce que ni fana bi mo chaman compliqué ni ala ya latige nanye adamine bi mbadon atseka bampi parce que wakati beka koro ma huwa hukumu man fatatihu salat maka kire jumenye mami sali wakati tarakito yajib ala al-mukallafi qada'u ma fatahu min as-salawati bi khuruji waqtiha fawran min duni ta'akhirin abi wajibi ya mukallafika mukallafi jonye mal mukallaf mukallaf ale made mami a hakli ben okoro dem sente aflana aka soro islam ya ka wele kan sira ima ya me ko islam ya ire ben folo aka soro fana aywa ishi sera manafo hakili beno we ikana ke fatoi parce que mado beno iba soro ashi sera we balo yayi me hakili mai ni hakili mai do taklifutika aywa mado fana bsaka ke aywa a hakili fento la hakili kai me ama balo ya folo ma do bisa ka balgo yara a hakili be me ayreta don ko islami ayre be ama ala kira ka wele kan yare me folo okmana foni sharti sabaka dafa mu'mina o ba fo tigila mo de ma ko mukallaf okmana fembe wajibi ya mukallafika mukallaf absaka fo mami maninke ninto eno niye ninke ibeni baraji soro ni ma ke ibi junubu soro wajibi liyaka okmana fembe wajibi yaka qada'u ma fatahu min as-salawati abe wajibi ya aka fen sara kamini sali wakati la minun temenaka nu wakati bora aku sali teliyala kasur ertardite al-nasra wakati bana sawa'un kana bi safarin am hadarin abis tamasra dilaw wal ma bi hadar de konna abaka sudi aka saratiliyala wa sawa'un kana sahihan am marida adamakaka aka kene anina wal ma mangene aka teli akake wa sawa'un kana waqtul qada'i waqtan mubahan am waqtan manhiyan an ada'i salati fihi wa adamakaka fana na be sali jurin sara wakati minna akake sali wakati be daga sali dagalin o wakati law wal masali balilin o wakati law aleka taindi ka waqti tulu'i shamsi wa ghurubi ina fotle bo wakati
ani tile bin wagati nunu fula sali haramyalen de do tile bi ka bɔ wagati min na nafila sali haramyalen do tile bi ka bin wagati min na nafila sali haramyalen do mais farda min juru bɛ ale kan na a b'o sara dɛ o kɔni wagati bɛɛ lajɛlen dama ka kan o la wa alayhi an yaqdiyaha ala nahwi ma fatahu hadariyatan am safariyatan jahariyatan aw sirriyatan ako a wajibiyalen do fana juru do naka akanna cogo min na aka sara tende juru min donna ila kito sigi konnana ibi ka so aywa ni bo sara ibo sara hadar ka sali ke cogo de la hal nasro ki bitama sara de la masalan sali juru do be kana i voyagera ka taa Bamako i tagato i hakili jigina salina ni ba sara sira la ka fo mbe tama sira la mbake tama sali o tede i ba dafa de aw safariyatan wal ma tama indona kito dugu taga sira de la ni nana so ki ba sara aw i ba sara tama sali cogo ya de la aywa jahariyatan am sirriya nasro sa fitide jurubi la me bina fitirin sarat le wantere tere wal ma salfana waqt le bina fitirin sara iba kalam bangede nasro salfana de jurubi la ibna salle sufe safo waqt la iba kalan gundo de okmana juru doni la chogoni minna de iba saratende nasro kalan kanka gunda de iba gunda ar nasro be waqti minna ko bangi waqti do iba gunda o chiko ya kelen no fana ni kalanga nga dogo de kalanga nga bange de ba bange de har nasro ko tle gwane de ba bange aywa sali nasro ibi sigide kono jurudo ni la ni ba sara hal nasro be tamare kono iba sara ko mi sigile mi chiko mina wani sali jurudo la kito tamasra fana kan ni ba sara hali sigile kono iba sara tamasra sali jela wala yubahu lahu takhallufu an qada'iha ako ati daga abada ika to kofe kabo ajuru saralima ya famia illa fi waqti darura fo kabo waqti darura ka waqti al-akli wash-shurbi wan-nawmi fosnogo waqti wal madumuni waqti wal mamini waqti hakili jigina sali juru la nganga sara aso be ka dumuni ndeke awo amba fi gatla dumunna iti soki to dumunna ka fi salinge wal me ka dumuni blay ka ta sali walma ibe ka minde iti so minna ka sala ma fi ka class mina fole ka ta sali aw naw minga walma ibe snogo de konnana atanki bis snogo fana konna fi ka ta kunu ya famia okmana foi kana aywa to kofe ka soro ka ba ajuru salama fo ka bonunu man humul afradu allazina yasqutu anhum liqada'u lifawaid ko ma joli de beyeno ni sali min be ukana be bin kabo ula sali wakati min temena abe bin kabo ikana pew ati sarafana asali ti sara ajuri re fanati kana ko e mawulun blay al majnun fatu wal mughma alayhi ani ma min kirina wal kafiru wal haid wan nufasa'u wa faqidu tuhuratayn was sukranu bihalalin ni mawulun bla fatu na kenera domina salijuru nun ta kanna kuma dola doko na kenera kaba ka salijuru sara nga atasara wal mughma alayhi ma min kirna kirun ibo kalama wakati mina wa yasru sali wakati bora o fanati sara wal kafiru kafiri na tubira domina al islam yajib ma qabla islam yakoni abe tuseli ke fengo fe no kera ka ko anye ni ka bara kunye je bara juge ni islam era domina ayo iga konteri be boli damne o dondela yemi ke kafir ya kono ko jugula o be tuse ka boy wa itu nyamariele do ka feminu ke ni kum ikunta ke ki to kafir ya kono o junubute fana ikana wal haidu musomin billa da jolila
ale fana te sali juru sara k'a fɔ fura min kɛra k'a to joli kɔnɔna na k'a fɔ n'a a sanira k'a k'olu sara ayi olu ta kan na wan nufasaw ani bange jolitigi muso min bangena ni bange joli bɛ a la n'o saniyara don min na k'a fɔ k'a bɛ juru ninnu sara ayi wa faqidu tuhuraini ani maa min saniya fila ale ntanyara o la o kɔrɔ ye jumɛn i ma ji sɔrɔ ka saliji ta i ma fɛn fana sɔrɔ ka tɛmam k'a sanfɛ fo wagati taara bɔ o kuma na sali binna ka bɔ nin tigilamɔgɔ fana kan a tɛ sali in fana sara fana i y'a faamuya ala y'a kɛ e bɛ avion kɔnɔ sali wagati y'i sɔrɔ yen avion tigiw ko i ma ko ji tɛ olu bolo ka saliji ta saliji dun tɛ e yɛrɛ la i bɛ avion kɔnɔna la ayiwa gabakurun tɛ bolo ka tɛmam kɛ tɛmam fɛn fana tɛ avion kɔnɔ yen a kɛra fajiri ɲanfan de fɛ e ko n'an jiginna wagati min na e bɛ jigin a sɔrɔ tile bɔra awɔ o y'o bannen i tɛ sɔgɔma in sali bilen wa juru yɛrɛ fana tɛ sara wa sɔkiran ani maa min sura ni halala ye haramu tɛ dɛ i ye dulɔ min k'i su o tɛ dɛ hali ni i ye san 100 kɛ o cogoya la n'i bɔra kalama i b'a bɛɛ sara nka maa min sura i ye nɔnɔ kɛnɛ de min i ye di de min i ye boisson de min laada la ninnu tɛ maa su nka ala y'a kɛ e y'a min a y'i su o tigilamɔgɔ n'a fana bɔra kalama don min wagati min na sali juru minnu b'a la o tɛ sara nka an filɛ ka nin fɛn fɛn fɔ nin ye n'a bɔra kalama sali wagati min kɔnɔna na har n'a sɔrɔ a wagati darura de don a b'a sali dɛ i k'i ye fatɔ ye i kɛnɛyara ka bɛn sali wagati min ma i b'a sali misaliya la fatɔ kɛnɛyara 4 heures wagati walima 5 heures wagati a bɛ sali fana sara a bɛ lansara sara kirinbagatɔ bɔra kalama ayiwa fajiri fɛ 3 heures du matin wagati de la a bɛ sɔgɔma sara a bɛ fitiri sara a bɛ safo sara o bɛɛ lajɛlen ka kiri ye nin kelen ye o la kirinbagatɔ bɛ ten kafiri bɛ ten muso laadatigi fajiri fɛ 4 heures du matin e taara ɲɛgɛn kɔnɔ i y'a sɔrɔ i ka laada tigɛra i bɛ fitiri seli i bɛ sagafo seli nga ala y'a kɛ muso laadatigi e bɔra sunɔgɔ la i donna ɲɛgɛn kɔnɔ o y'a sɔrɔ tile bɔra ka ban i taara i yɛrɛ lajɛ i y'a sɔrɔ i saniyalen don i bɛ se ka t'i ko nka sɔgɔma in tɛ sara bilen dɛ parce que tile bɔra ka ban sɔgɔma wagati banna pewu nka n'i bɔra kalama i taara lajɛ o kɛra fajiri wagati la walima dugujɛ wagati tile ma bɔ fɔlɔ o kuma na n'i bɛ t'i ko joona ka sɔgɔma sali bange jolitigi fana bɛ o cogoya la maa min fana i ma saliji sɔrɔ i ma tayamam fɛn sɔrɔ nka ala y'a kɛ i nana sɔrɔ k'a sɔrɔ wagati darura bɛ yen nɔ ayiwa i bɛ sali wagati ninnu naati dɛ an filɛ ka fɛn fɛn fɔ k'a fɔ a bɛ bin ka b'u kan n'u y'a sɔrɔ wagati darura kɔnɔ u bɛ na n'a ye an bɛ ala deli Allah subhanahu wa ta'ala ka diina in faamuya cogo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma hal yajuzu liman alayhi alfawaitu an yatanaffala ako yali salijuru bɛ mɔgɔ min na a bɛ daga o tigilamɔgɔ ya ka nafila sali wa walima ayi la yajuzu liman alayhi fawaitu an yatanaffala ko a ti daga maa ye maa min sali juru bɛ e la i k'a fɔ k'i bɛ nafila sali o ti daga i ye de illa sunan fo ka bɔ nafila minnu ye nafila u b'a fɔ min ma sunan i bɛ se k'olu kɔni sali o ye jumɛn ye sisan k'ali witiri i bɛ se ka witiri seli wali idayini sali fila salincini ni saliba n'an b'a faamuya tentɔ walima singalo sali ani n'u b'a fɔ mini sali ani lahiya kantigɛ sali i bɛ se k'olu kɛ olu ye nafilaw de ye mais i bɛ se ka olu kɛ ka sali juru to i la witiru fana i bɛ se k'o sali ka sali juru to i la shafi fana bɛ se ka sali ka sali juru to i la shafi min n'a bɛ kɛ ka kɔ witiru ɲɛ wal fajar raka'at al fajri fana i bɛ se k'o sali qabla subh ka kɔ sɔgɔmada ɲɛ ka nafila juru to i la wa misl al fajri ma yurattabuhu li insanu min awrat o cogo kelen do fana haramaden yɛrɛ bɛ fɛn min kɛ wajibi a yɛrɛ ka debi nafilaw la i bɛ se k'olu fana kɛ o kumana nafila minnu bɛ daga i ye
iku seli kito olla halayina oyenunundi ما هو حكم ترتيب الصلاتين المشتركتين في الوقت ako sali wakati minnu bi tugu ɲɔgɔn na n'u bi jɛ wakati kelen kɔnɔna na olu ka kiri ye jumɛn ye i n'a fɔ sisan sali fana ni lanzara olu bɛɛ lajɛlen bi jɛ wakati kelen kɔnɔna na fitiri ni sagafo ninnu bɛɛ bi jɛ wakati kelen kɔnɔna na yajibu tartibu salatayn alhadiratayn almushtarakatayn fi alwaqt ko a bɛ wajibiya salibaga kan i ka sali wakati minnu bi tugu ɲɔgɔn na waati kelen kɔnɔna na n'u bi jɛ waati kelen kɔnɔna na i k'u tugu ɲɔgɔn na dɛ maa man kan ka lazara seli k'a sɔrɔ i ma sali fana seli i man kan ka sagafo seli k'a sɔrɔ i ma fitiri seli ala y'a kɛ e ɲinana e ma sali fana sali e donna lazara kɔnɔ i hakili jiginna a la jaa ne ma sali fana sali o yɔrɔ bɛɛ ka lazara sali in tiɲɛna e mɔgɔ min e ma fitiri seli e hakili jiginna a la k'i to safo kɔnɔna na jaa ne ma fitiri seli o yɔrɔ bɛɛ safo in tiɲɛna wahuma zuhurani olu fila o ye salifana fila wali isha'ain ani lazara fila o ye salifana ni lazara ani fitiri ni safo ye sisan wujuban shartan ako o ye wajibi de ye fana koyi wajibi min de wajibi sharti de don faman tazakkara في ابتداء الصلاة الثانية من الحاضرتين أو في أثنائها أنه لم يصلي صلاة الأولى بطلت الثانية كم يفو تشغمنا كوني مغمي حكلي جيجنالا صلي وقتي فلو إموسيلي إبكا فلانا صلي فلانا قلنا ده حكلي جيجنالا كاسرو كافوني ما صلي فلانا فلو صلي كو يربي كو فلانا انشينا okmana wa alayhi an yati bi salati ula fembe wajibi ya ika we ikana ni folo inde folo wala takunani hadiratayn illa idha wasi'ahuma li waqti daruri aywa ako atike uflatike waqti darray fo nasru ko waqti ferlendo ya famia utike aywa wakati hadarlen kelen flaye fu akasro wakati ferlendo idha daqa bihaythu la yasiu illa al-akhira ikhtasati bihi ako sisa ni mogo min ba don flanai wakati bina boka asro moke okuma kibo de salifolo o ye kuma doye me kuma werebe no otiniye oyede hal nini wakati be bodi hal nini fulana yin wakati be bodi be folo nati folo faman sallala asra fi waqti ikhtiyari koni mami lanzara silaka wakati sukandiyale konnana walma wakati darra konnana wa huwa mutadhakkarun ala anna alayhi adh-dhuhra kasura alayhi hakili jignendo ala kafo ko ja salfana bin kanna aw tara alayhi tadhakkur asna al-asr walma lazara yede konnana a hakili jigin cuna aleka fal asiru batila ko lazara cenendo wa kazali isha'u ma al maghribi ko safa fana bi cin o chogola ka fara fitrika fa in tazakkara ba'da salamihi min thaniya ko nimme e hakili jigina ala salamu blalende kofe sahati thaniyatu wa adaha bil waqti ba'da al ula okmana ko abi kanu ika segi oka wakati konna na folo intemenen kofe oye famia doye me famia do ko la hal nasro ki salamu blalade ibi segi nga salfana de sali folo après bi segi lazara nga tuni ma hukumu tartibul fawaiti fi nafsiha ako chokoya jumende sali wakati temene kutugu nyogona u yere la koni يجب وجوبا غير شرط ترتيب الفوائت في نفسها قلتي أو كسرتي فيقدم الظهر على العصر والعصر على المغرب وهكذا فإن كس صحت وأسم إن تعمد ولا يعيد المنكس أكو أبي واجبيا
wajibiniya fanana kasoro amaken shartiye ika sali wakati temenen minun fatira ika iku tugutugu nyogona uyere kuna nu chayara koni adoyaraw walma achayaraw ibe sali fana kanda lazaraka ibi lazara kanda fitirika o chogoya kelende do akonka ni ya turu akunka ibi junubu soro ni yere tugudi nga ikonti segi yemin turu akanga okoro jume salfana bila lanzara bila fitiri bila safo bila fitiri sele folo katlaka salfana sili katlaka lazara sili okumana ka ko kechogola konye ibi junubu soro ni tugude ima ake chogola konka ni yake ni chogoina ika salikai iti sega katuni hal yuqaddimu liyasiru lifawait ala salati alhadira wama hukmu man khalafa akoyali sali wakati fitini min temena ika no sali wakati temenenyi no jurubila ibode kanda wa sidantaka ani okire jumenye ni mo menya fonko nyokonya misali ala sisa salfana bila lanzara bila sagaf fitiri bila sagafo bila wal masafo masifulu salfana lanzara ni fitiri de bila ya famia okumana otesala wakati sabai sisawa ko me yali ibada mine salifana de la wa walma ibada mine sagafo de la o min wakati selelo sisa salfana bila lanzara bila fitiri bila sagafo bila bo sagafo ko eli ba damine o de la sisan wa walma bita damine salfana de la bo ni mo minya afongo nyogonya otikila moga kire jume yajib wujuban ghayra shartin tartibu yasir li fawaid ma'a salati alhadirati kwa be wajibi ya ika sali wakati minama chaya nu temena ika nu jurubila iku tugutugu nyogona kafara hadartaka okoro jumesa salfana bila lanzara bila fitiri bila safo sera okona ibada mine salfana de la folo we wajibi de ika damine ola folo okmana netlala ibi lanzara seli ka fitiri seli okmana kasro ka safo seli kamana alayhi almaghribu fitiri be mu'mina wal isha'u safo fana bila wasubhi suqma fana bila fayajibu alayhi an yuqaddimaha ala adh-dhuhri ko kuma na abe wajibiya iko lukanda salfana ka allati hiya salatul hadira salfana minno wakati sera sisan masalan fitiri be ila safu bila soma bila salfana na sisan o kuma na kiba damine fitiri de la folo ibulu salika ko salfana yi idha tazakkara fi waqti adh-dhuhri ni hakili jigna la salfana wakati konnana walau kharaja waqtul hadira ko ibada mine sal wakati jurudo la chogomena ka mini fitiri ne la folo ko hal nasr salfana wakati bi bode bi taqdim al yasiri okumana ni fitini minti chama mbaye kutugutu nyogona me nasr kalo kelen sal jurube ela bi taqdim al yasiri wal yasir li fawaiti hiya 5 salawatin na'am ako sal wakati fitini oye sal wakati duru de sal wakati duru jurube mamina mena chaira oye o te fitine blele o kacha fa in aqalla wal manaka dogo oye okuma tuzuru ibada mine jurudo la chogomna wal kasiru ma zada al khamsa chama mimbi jidi duru kandu sal wakati joli le jurubi la kacha sal wakati duriye fa in khalafa wa qaddama al hadiru hukmana nayo fongo nyogonya ibinani sali wakati hadarle ne folo okore jume salfana bena lazara bila fitiri bila sagafu bila sogomada bila salfana were sera tuguni hukmana o salfana were min sera iba damine odela parce akacha o kacha duriye sisa iba damine o salfana indela sisa o sali folo parce que ni farat la wakati o fana wakati kana takabo على يسير صحة الحاضر وكما نبي حضر سلي بودي كفلو ثم إن تعمد أعاد الحاضر ندبا وكما نيجي تودي يبسجي حضر سلينكا مستحب نيلا ولو في الوقت الضروري وهل ناس رباء السلام وقت ضروري كوننا
wala yu'idu al-ma'mum al-hadira ako almami ko mo ko niti sigi aka hadar salin kande allati sallaha wara al-imami qaddamaha al-yasur ni almami ko mo mi e bi salla almami ko fe ko kuma na ko niti sigi kande ni sallaka ba nga nasr hakili jigina la kito almami ko fe de ko kuma ne ba continue almami no fe ni almami aka salam la be siga fla bela jilenga misali yala e bi ka sali almami ko fe aywa sali fana bila lanzara sere bi ka lanzara se almami no fe hakili jigina almami ko fe kito ko fe ko kuma na ibi sigi ibi sali to da almami no fe ni tlala ibi sigi sal fana la tlaga lanzara sidi ko kuma na bita amba nyongiri yanno wakati sera amba fo Allah subhanahu wa ta'ala ka ya fambe la jilima ala ka hera ka ambela jilinye amba profiter ni nyoroina yani ka walanda kunche ka duauke ka fo moye anga agence no agence majurai waka bela jilil la dunya la baraw damnena hijuni umra bela jilina mo commencer ube ku to sebe hijudun ngata jona ka sigi jona ube ni yere wula jona di embe feki ka ibabla kata embe feki ka musokorba blakata embe feki fa blakata ka ibalma blakata ka aywa ay wuli jona hakem bi bulu abo sara amba sebe ka irshidi ni ala yake na dafara ka be hiju wakati ma telma ube taka jona wastegini biseka soro jona salo ani ertari minta o kera di ani ertari minta salo o kera di aywa mo mabo jona o kuma fo boka ke jona di anga bo jona di ya sabaran aywa abin no ya bela jelen bolo mo ni mabo jona hiju kibarala ere bi senge ibita agence mina ubi senge bela jelen di bi senge parce que a barama no a papier ko na bulbul na fenwrew aywa avion ko man no ni mata jona iba soro mo tara kata so beta inye so minun kaso alkabala wala minun kaso ala kila ka misir la ni mata jona don uti soro teliala o kuma fo mo ka bo jona de mo ni hakilna bila amma fika fo jama'a de me bi se ka azansi tuku wele aywa amba ko dlan chukuma na ba dlan tente sutrala na don sira wakati mna kanga bokene madomina abibo kuma ninde kunye kuna foni na bora azansi moko bolo ka foko ka nyesi awma bela jilen ka bojona wakati aywa abe tente na kana dokera na ngula jona ambe chamanke kuma na ambe duwa nyini bela jilen bolo an fauna mbaw na ankaramogo ko duwa ki agence nye yasa amseka jama chaman soro choko mena wa bela jilenga kan deme baka fanaye baraina amma ko be mo ka hakilna wula amma ko baka demela amma ko baka duwa wula koko no be kisabu ye ka azansin taka nyefe amma ko be ala ambo nyini bebulu be okmana be walanda kuncheya ka duwa nyina obulo ka duwa ke ya mafu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليم سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا أرحم الرحماء مالك مكة المكرمة مدينة المنورة عليك بانيون مكة المكرمة مدينة المنورة عليك بانيون تدينا Agence de voyage Majura hiji imura okejogo nyuma jabaladu aw minu ma fe ka hiji udafaleke imura billet d'avion fana bi fere ou fait wari transfert Western Union MoneyGram Orange Money Agence Majura binimbela jeleke wa ukada uyele meka bla aw ye silamawu aw minu nya kanu ka hiji uke waligele imura maube ubolo minu nye magando ta kanga ke faon fambe kadamine Madina Maka Mina Muzdalifa ani Arafa
fa nin bɛɛ lajɛlen bilasirabaw bɛ u bolo dumuni ko ta fa fɛnɛ fɛ labɛn fɛnɛ sabati bɛ dumuniw minnu di maa kɛlɛ n'o ye an yɛr'u ka laadala dumuniw ye o tobibaw bɛɛ kɛnɛya ko ta fa fɛnɛ fɛ jateminɛ kɛ bɛ ka kɛnɛya tigilama kankaraw da k'olu bila a ka kɛnɛya bolo kan i t'a ni sigi cɛ fɛn minnu wajibiya b'a mɔ sɛbɛnfura ladon daw la a fɔ carte d'identité kelen min dati ban dɛ wolosɛbɛn kelen ani carte nina kelen kunkolo foto den seegin min jabɔn bɛ jɛma kan agence majura mali kɔnɔ ani mali kɔ kan banama cercle bɛɛ lajɛlen tuba a n'a lamini sɔrɔ yɔrɔ kelen bɛw don u filɛ nin ye rue Mohamed 5 la immeuble Basedo Sila la bureau numéro B15 aw bɛ se ka maa minnu fɛnɛ wele ka kunnafoni wɛrɛw sɔrɔ Bamakɔ a fɔ ko Asan Sakɔ 79 27 20 72 Mamadu Sila 76 32 56 26 Ulei Dieng 72 35 25 72 Bayaya Haidara 73 42 42 42 Ahmada Tamba Sila 66 23 48 44 Toubana Lamini a bɛ se ka Madi Bala Sila Kongo 75 13 10 70 walikele 69 31 46 45 Maju ukama ko Bajalu Basila 73 08 21 45 a bɛ se ka Kongo 66 87 52 81 fɛnɛna agence Majura Heji Imura billet d'avion feereli a ka wariw transfert Orange Money Western Union MoneyGram dakurunya kelen aw mago ɲasiraw bɛɛ lajɛlen bɛ dafa yɔrɔ kelen bɛw min na agence Majura du ala ka Heji nɔgɔya sila Makatal Mukarrama ngo Madinatul Munawwara alika banyon te diana ala kaunga hiji يا أرحم الرحماء ما لي حيلة إلا الرجوع إليك يا رباه أنا قد أسأت وأنت رب غافر غوثاه من